Kakeni lainiye jekulufe mimi wele ko coalition malienne a publié ce que vous payez alini nyama so mimbe enyini kungu kibaro fo no be dugujukoro na flo nyini baro ko fo no be direction nationale de la géologie et des mines ko fo olude hakilna fale barado sigisinga arabado oni société civile mo a senfer o pana dugujukoro na flo o kungu kibaro la aparo Charlie Chugo na flo na kontaro baro kanga sigisinga chugodi o baro de sigira asinga ema fifa menuna wo aleni mantala watara oluku nyanga chidenya akereka ni la jeremu flenie a hakilina bora jekulula ni olu ye coalition malienne a publié ce que vous payez mauye la jere se fait DNG mogo olu ye kunafoni chama di mauma dugukoloko ta fanfela la anga jamana kono keleni miniti bisaba konona la u ye hakilina chama di kunafoni dilaw fenema wala sa bela jelenga sega kunafoni nyuma soro hakilina bora mamununa olu fene ko kolu nimisi wasara jabi dileuna mumbena dugukuchuguru na flo baraka enfin gafe de beglan no gafe glana an ma fo gafe beka adon fembe gafe in konla bo anu kumana u yairana gafo gafe konla u bishe ko fo hali yele mando na mi fana lan bo fana damma ambe domina ko bi mo shitse ka labo gafo ko papier do dilembe kenyere sura sudoma walsa oluka barakola amumbe société civile fenfe kade ambafo saria konla kodu minye DNG mogo ya yira ka fo ko dolente machila wakoni mami mago bala ibse ka se oluma o de kama ni la jeren wakati la u ya yira ka fo ko luma permis foshi di groupe armé mogo dowma abdi sharia de konona la depuis kuma jan u kala ka kuma duruduru dugu kono ka fo ko amga titre di groupe paramilitaire ma papier do ba mbula ma fo ma ko code minier titre di sharia bebo de kono amandil ka bo ko fe folo titre be di de société de ma ni la jeren senfe ma bisaba bonyongo kumbe ino wala saka kunafoni jelen soro u fene ka se ka lase ma to ma kontra minier et pétrolier ko kan munu kuma be senani wati na Mali konona la